binganikɛla mɔgɔw u ka fɛɛrɛ kura walasa k'an ka armée piéger. O ye jumɛn a bɛɛ bɔra kalama ka fɔ nin kalo in na armée mobili 20 de saisie. Nka mobili yɛrɛw tɛ n'i y'a ye i b'a fɔ mobiliw do ka sɔrɔ pinew do u manaw do mobili manamanw do u bɛ fiɲɛ kɛ ka minnu fa donc armée o 20 de saisie armée bɔra kalama o yɔrɔ de la k'a fɔ ko ja Mali ni Burkina armée tun bɛ misili caman ci manaw de la u tun t'a ci mobili yɛrɛ la u y'o dɔn cogo di bawo saisie kɛra nord la i bɛna jateminɛ k'a fɔ o mana minnu n'i y'a ye n'a gonflera ka mobili sawura ta a bɛ kɛ l'anticruiseur de l'anticruiseur modèle bi cogo min na a bɛ kɛ ten jango waati min na an ka militaires bɛ ka tourner kɛ sanfɛla la n'i y'a ye sanfɛ a bɛ k'i ɲɛna ko mobili yɛrɛ do donc a dabɔra mun kama walasa ka gaspillage cɛya walasa k'an piéger bawo n'i y'a jateminɛ an bɛ misili minnu cire a la dɔgɔmani ye $10,000 alors que ninnu ka fɛngɛ in bɛ san n'a cɛyara o ye prix min fɔ a la o ye $1,000 de donc anw b'o ɲɔgɔn 10 de utiliser walasa ka bombardement kɛ donc o ɲɔgɔn 10 a dabɔra walasa an ka stockiw bɛ se ka ban cogo min na olu bɛ se ka bin ni caya ka fɛɛrɛ an ma ka sɔrɔ an tɛ se k'an yɛrɛ défend o cogoya de la waati dɔ tɛmɛna an ka cartouche drone cartouche min bɛ don drone na walasa ka kɛlɛ kɛ ni sanfɛla ye walasa ka mugu ci k'i to sanfɛ o cartouche caman épuisera an bolo ni système min n'u y'a sigi sen kan o de kun nana n'a ye ka nin bɛ mun yira an na nin b'a yira an na k'a fɔ ko binganikɛla mɔgɔw olu ka intelligence tɛ se ka se nin degré ma donc o b'a yira k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ ka fabriquer k'a d'u ma spécialiste minnu yɛrɛ taara k'a étudier olu y'a yira k'a fɔ kɛrɛfɛ jamanaw de la bawo a kun tɛ se ka tɛmɛ ni aéroport sira ye a kun tɛ se ka tɛmɛ ni sira wɛrɛ ni jamana minnu bɛ kɛrɛfɛ olu ma ladon n'u ka territoire ye imagine seulement n'olu ye mobili manalama 40 bila e bɛ missile 40 ci o la i ka stock bɛ épuisé ka i ma foyi kɛ parce que mɔgɔw t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ ni mana jalan tɛ donc a dabɔra min kama i b'a ye k'a fɔ an ka armée fɛnɛ u kan ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to u bɛ se k'u piéger walasa gaspillage ni déstockage ka n'an sɔrɔ a yirala k'a fɔ ni système in bilala sen n'aw bolo waati min na an ka soldats taara ka Kidal kɛlɛ kɛ n'u intervenir la Kidal ni waati de la u ye ni fɛɛrɛ sigi sen kan donc i bɛna ye k'a fɔ jamana minnu bɛ Kidal kɛrɛfɛ ani jamana minnu ye Kidali ko kɛlɛ kɛ u ka kɛlɛ an bɛna ye k'a fɔ olu sen bɛ se ka ye nin ko in na o la an bɛ question poser an yɛrɛ k'o de ye an ka missile haute précision minnu bɛ yen n'u sɔngɔ ka ca kojugu ani an ka arsenaux minnu bɛ yen n'u prix ka gɛlɛn an ye joli ci nin mana ninnu na an ye joli gaspiller nin mana ninnu na yan'an ka bɔ a ko kalama i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ ninnu ka fɛɛrɛ jugu minnu don fɛn caman dogolen don a baw b'a dɔn k'a fɔ min bɛ digi k'u la o y'an ka kɛlɛkɛ mina minnu bɛ yɛlɛ sanfɛ drone ni hélicoptère ni avion minnu bɛ yɛlɛ sanfɛ o de bɛ digi k'u la kosɛbɛ ka tɛmɛ terrain ani dugumala kɛlɛ kan bawo o kɛlɛw bɛ temps baw ta alors que avion ka kɛlɛ sanfɛla la o b'u ka ko ban yɔrɔnin kelen